Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والغدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. foli ani tanni ante segante nyine ko kerengere aw ye sanga ani wati belajeli aw minu baka baro bla ka usogolin to ana maliko no fogata se maliko ka ama fo aw danga na bi wajulu kene konnana Côte d'Ivoire jamana kono kerengere ni ala Fédération Abidjan Sud Al-Islamia demeton abulo faraba mimbe ni sikida ko folina lada do sanwosa kasangani anfa ani ankaramogo sahibu jalala Sayyid Sherif Ousmane Madane Haidara ala ka nafana barikaye kasangani aka anniversaire wati useliye ubeni sodia ani ala barikada kenesigi nyina ka be mekalo ma samba fla ani muga ani fla uye lada in lakle ka wajulu kene banyana maya shufela fe kene mi na shirera Al-Islamia demeton ansaru fe kabo Abidjan Fantan ani nani bela jalen fe alhamdulillah blasralu kera ankara mogo fe al-Ustaz al-Fadil Umar Farouk Chema nale Jamiyatu Ansar Dinil Islami la selikala bay Côte d'Ivoire jamanaka anga je anga ankara mogo alika blasralu la sa nyogon fe vie o inga kuma fole memi vo ame kene baka sabu kene tigi di kira sababu yi anye kiraba Muhammadu do wala ame kene minga kene fitini de ala ka ambe mako amin ala so Sherif Ousmane Madane Haidara ko anga kuma ka tare ko ka ana ibara minunge akunati meto wa fuye ngo Sherif Ousmane Madane Haidara misaliya be ko mi na Qur'ana ma batere reda abseka bunyema ngane farukudi sikatola nya wala dora iba fa ibaye aparaki karamogo misale abe ko Qur'ana na avomuna muna ni mogaminu mie scientifique sraka nam nolu ye Qur'ana ta o ba ye vraiment Qur'ana ye kitabu miye nam akumana olu ka branche kan hali ka tɛmɛ o ka kitabu kan Allahu Akbar na cɛwa galo o bɛ fɛn ye Qur'ana kɔnɔ o dɔnni tɛ o fɛ ayi o bɛ fɛn dɔ ye Qur'ana kɔnɔ o tun b'a ko ɲɛɲinina o ma faamu mais Qur'ana de bɛna o dɛmɛ siga t'o la cɛwa galo o ye kelen ye filanan ni turadilon mɔgɔw ye Qur'ana ta ka Qur'ana yɛrɛ lajɛ ay classement ga cogo min tiɲɛ kan a corona bɛɛ b'a dɔn ni bɛ anw ɲɛ faamuna o tɛ ni taara n'a ye spirituellement kuma dɔw b'a kɔnɔ anw sufiw anw fana b'a faamu cogo la anw b'a fɔ ko a nana anw de kama o tɛ ya ni taara n'a ye ka wajulu fana kɛ n'a ye ka mɔgɔw bɔ juguman na k'o bila ɲuman na i b'a fɔ ko a nana o de fana kama o tɛ wa n'i y'o bɛɛ bila k'a ta ka Ala wele ko a ka i ka bonsara ko nɔgɔya a k'i kɛnɛya a b'o fana dilan wa a t'a dilan a b'a dilan dɛ donc o bɛ cogo min dɛ multifonction o tɛ wa a bɛ baara bɛɛ kɛ cogo min an karamɔgɔ Sayyid Sherif Ousmane Madane Haidara ale bɛ o cogo de la spirituellement ni o ye sufila mɔgɔ caman bɛ yen o k'olu ye Ala wele ko Ala ka kira jira u la mais Ala ye Sherif Ousmane Madane Haidara de jira u la bon comme ne tɛ sufi karamɔgɔ ye ne t'o ɲɛdɔn n'olu ko b'o walawala o y'a damana ko ye Sherif Ousmane Madane Haidara
fandanw olu ko talu sabu ay min ye fandanw ye ko fitini tɛ dɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara ni ko i ba kuma kan numéro lock la ka a bange a tɔgɔ jati mina ka bange wagati jati mina o y'a damana dɔɔni ba de mais ne ka thème tɛna sigi o kan bi n bɛna kuma thème min kan n fa ni n karamɔgɔ Ustaz Buna Ñang ala ka hinɛ a la Buna Ñang ye fasa dɔ da n karamɔgɔ la fasa in bi taa fo kumaden 50 ani dɔɔni na ne ye n sigi ka miiri ne y'a ye lakidarutigi kɛlen ka lakidari bɔ mɔgɔw sɔrɔla kɔfɛ ka lakidari sariwu k'a ɲɛfɔ an y'a ye Bukariw tigi a kɛlen ka Bukariw bɔ karamɔgɔbaw sɔrɔla kɔfɛ minnu ye Bukariw sariwu wa kitabu ba bɛɛ ou bien n k'a fɔ kitabu n'a bɔra ko nafa b'a la a caman bɛ yen cɛw sɔrɔla ni musobaw sɔrɔla ka sariwu o la ne ko ne ka bi thème n b'a kɛ ka Buna ka kuma sariwu Buna yɛrɛ ala k'a wuli k'a sigi sabu ni cɛ ye karamɔgɔ jira mɔgɔw la ni numéro 1 b'a la ne Omar Faruku bɛ min dɔn a fɔra ye Buna Ñang wallahi wala anw ma se ka karamɔgɔ dɔn fiyewu ni Buna tɛ wala ne ko n bɛ su in waajuru kɛrɛ ala k'a kɛ hinɛ ye ka se Buna ma k'a kɛ Buna yɛrɛ kama ala ka barika don an yɛrɛ la wala o kumaden 50 ani dɔɔni an ka thème siginin bɛ o de ka su a ye dugawu k'a ye nka yan'o cɛ an karamɔgɔ Sayidi Cheikh Ousmane Madani Haidara a tɔgɔ yɛrɛ la kabako b'a la fɔlɔ n bɛna fɛn caman f'i ye a bɛɛ bɛ komi karamɔgɔ i b'a fɔlɔ dɔn wa a fɔlɔ an karamɔgɔ bangela le 12 mai o tɛ 1955 o tɛ tubabukalo tile 12 kiraba Muhamadu bangela farafinkalo tile joli tile 12 o tɛ 12 ye La ilaha illallahu o harifu bi bɛn joli ma 12 Muhammadu Rasulullah o bi bɛn joli ma 12 o tɛ i bɛ Abubakar Siddiq n'i y'a harifu compter a bɛ bɛn 12 Omar Bun Khattab n'i y'a compter a bɛ bɛn 12 Osman Bun Affan n'i y'a compter a bɛ bɛn harifu 12 ma Ali Bun Abi Talib n'i y'o fana compter a bɛ bɛn 12 ma a ma ban dɛ karamɔgɔ denkɛ min fatula Mohamed Madani Haidara n'i y'a harifu compter a bɛ bɛn 12 ma Sayyid Usmanu Haidara kundigi Usmanu Haidara a bɛ bɛn 12 ma a denkɛ Ahmadu Tijani Haidara n'i y'a compter a bɛ bɛn 12 ma a denkɛ Aliyu Badara a Sayyid Aliyu Badara bi alifu wa lam n'i y'a compter a bɛ bɛn 12 ma o dama tɛ dɛ Harun n'o ye Haruna Rashidi ye karamɔgɔ denkɛ Seydi Haruna Haidara n'i y'a compter a harifu a bɛ bɛn 12 ma namgɛlɛya o 12 e k'o jate minɛ ta ka tila ka taa ye an karamɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ bi bɛn 12 ma san ye kalo 12 lɛri ye 12 su ye 12 mun de bɛ 12 la dɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara ala k'a kɛ 12 in kama ya rabbi ala ka an yɛrɛw ka diɲɛ n'an ka diinɛ n'an ka lahara ala k'a bɛɛ dilan mais n y'a f'u ye n ko n ka kuma sigilen tɛ o kan an bɛ sira da an karamɔgɔ ma Ustaz Buna Ñang
rahimahullahu ala ka yafa ma ala ka dayoro suma amin aye mun fo angara mogo ma nam angara mogo temena a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin tangani ala feni ka bo shaytana toroma amin bismillahir rahmanir rahim wa ma sizini ala ta'ala to baraka mai masamiya da min node ba Allah ba nam والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قام بالصلاة كدام في نفس منتي كان سودين سلم وناجي يوم. نعم. من هو السيد الشريف عثمان مدني حيدرا؟ كجون يا شريف عثمان مدني حيدرا. نعم. يا ينقل لك لا. أنقل كلام بيبسك أدو فوالا سام. يا فموا. نعم. وربك يخلق. ويختار. نعم. محمد يتجي على بدانيك. داني كوفا بكلاك سوازيليك. aye dugu caman da nga magani dugu shita kele aye o swazi aye meleke caman da mais ebe meleke joli don Jibrila tewa ani Mikaila ani Asrafila ani Azraila ato ye muye meleke nga ala inunu de swazi otea ala be dani ke a be kila ka swazili ke ni ye dɔgɔkun denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tere 7 tɛya kira ko juma ɲɔgɔn t'a la ko ni maa min ka maa fatula juma su wala juma tile ko o tigilamɔgɔ ko a kisila ka bɔ kaburu tɔɔrɔ ma nka o ma fɔ don tɔw ma dɛ wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar a ye kiraw ci kira 300 ani kira 17 nabi ɲuman 100 ani 24 ka 25 ta la ka sɔrɔ ka 5 ta k'olu fisaya ni tɔw ye ala bɛ danni kɛ a bɛ tila ka sɔnzili kɛ donc kira taalen kɔfɛ a ye karamɔgɔbaw fana bila karamɔgɔba ninnu cɛla wa yakhtaru a bɛ tila ka dɔ fana swazi o ni tɔw fana tɛ kɛ asa yeli sheri Usman Madani Haidara o ye ala ka swazilenw dɔ ye i bɛna faamu buna ka kuma na ko galoma da karamɔgɔ la a swazila buna ko cogo di huwa ibnu ba Madani Haidara a ko n'i ma karamɔgɔ dɔn cɛkɔrɔba min wele ko ba Madani Haidara ko o denkɛ don i bɛ ba Madani dɔn wa ko a ba tɔgɔ bɛ di wa ummuhu Basita Traore ko a ba tɔgɔ ye Basita Traore an tɛna a yɛrɛ bila ka taa yɔrɔ jan na maa min fila tɔgɔ fɔlen filɛ an ba ɲuman ani an fa ɲuman ou bien an mɔmuso ani an mɔkɛ ba Madani ani Basita vie kuranna b'an kalan ko n'i ye den caman mako salen ye ko a sababu bɔra a bangebagaw la n'i bɛ kuma faamu n'i ye den caman bennen ko a fa n'a ba de kɛra a ka benni sababu ye a caman mais n'i ye den caman fana ye ɲɛfɛ lasulu de ɲɛna fondation an karamɔgɔ Sayidi Sheri Usman Madani Haidara a bɔra fa min na fa dɔw minnu yebagaw y'a seereya a ka ɲumanya 12 patron ka patron kɔni a Sayidi Sheri Usman Madani Haidara wa al-alimu alama dɔnnibaw ka dɔnniba ba ale don ala ka limaniya di e bɛna fɔ o ye dɔnnibagaw ɲininka ko mun de bɛ wele ko dɔnni dɔnnibagaw ko dɔnni o de ye komi nɔɔrɔ n'a bɛ yɔrɔ min na a bɛ yelen bɔ k'o yɔrɔ mɔgɔw bɛ lafiya Sheri Usman Madani Haidara nalen a nana sɔrɔ an bɛ dugu caman kɔnɔ a nana sɔrɔ silamɛya bɛ dugu caman kɔnɔ a ye baara kɛ n'a ka dɔnni ye a n'a ka faamu ka se ka silamɛya ɲɛda saniya a fɔlɔ fɔlɔ
abena domina wajulu chien yere la tumbe ke koy nga valeri batunte wajulu la mena wo Ayi abekera arabuye. Ka wajulu kenesi ka makiye ka ke pojomi ka labe ka mogo sama kanama on me chemi ngoni doana o yangara mo asayir shiri Usman Madana Haidara ay doni masri anana soro corona aya do be afamu tun gere yalendo don ba do wa ina fo ala ba fo yoromina fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli nama nyongo famu fendo la aya sigi alama anaka kira karamo ko mi me fora la ubala me nan dana o madoro ko amina nga a ima o ke kunfe mo di sikatola parce que ni doni ba flabina kuma o be kuma ni qur'ana di o be kuma ni hadisa di o be kuma ni dalilu di mais tomaro dalilu fladi te nyokoy donc na fura ko nga segi qur'ana ma anga segi sunna ma o tuna nyokoy o parce que sosoli ere damina na qur'ana aya de famuna sosoli damina na hadisa de famuna donc tuna nyokoy karamo ko nga segi alama anaka kira nanzira lahara ala bina ta cientigi ka ciendama ka galuntigi ka galondama me anga tege di nyoma anga be anga keleya ke ko ode aya koro bilibili bayi waya lafiya de kusabe aya lo tube kurna kona tumene era nyaga kusabe ikodi aha ala ba fo yara mina ko aya fo kaw liman yala aya fo kaw islama yala mais liman ya de badu awdu sukuna Allah akbar est-ce qu'il y a famwa na mais karamo na koro fa ko koro kuma koro ti dawre de aya fo salimna min al qatl on ne la ilaha illallah ko ni fo kaba on ti fagable ni bamuri mais liman ya min be mo kishi o te awla Allah akbar est-ce qu'il y a famwa parce que ni la fo isuma kela ite fagable ni bamuri mo koro to kibi do arjana na de fi ka bara sikatala ni kuma be famuna don na ngara mo nyininga akwa Haidara ko kira ko ale be arabu fe sabu ale arabu yi abe arabu fe sabu arjana do be kuma arabu kana wa abe arabu fe parce que qur'an jigila arabu kana ko ibe mu fara angara mo ko me hadisa in kene ya na kene ya bali ya ko kuma te ko amba famu kuna ya laje kira yi arabu di wala ni kira ko abe arabu fe parce que ale arabu ye ko anw yeru ka ganga ke farafin fe parce que anw ye farafi ko de sunai o bi hotea ani kira arabu fe parce que ale arabu ye wala anw ganga ke farafin fe parce que anw ye farafin di chego kwa to flana akwa ko fora ko Qur'an jigila arabu kana akaramo ko bi sega ko no wajibi parce que jigila minga be kamin vo o arabu kandi na tum jigila kanwerela abi gele ya ka sega famu ha wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi nya kira o kirachi nya bechini aka mugo kan nene ajigila arabu de ka ula faka ke arabu kana sikatola karamo ko ma ko fora ko ajira do me kuma arabu kana haya karamo don badi de ako way ko arjana do nyamo wala de kiraya ko ni kirabe kam mi fo ko be ka ko kan ni fo wallahi ko me no tu ye kuma info ba fana nyininga jana ma do me kuma kam mi na ngo fana do ko fana tu mi cheka sikatola ko mo shikana na agaramo doni bawo ka doni bado wallahi sikatola wallahi do tara agaramo ma akmana nabila Isa jigiri ko kuma ka karamo ko ma ko e kon ma foi jo mi nyininga aya ago era bore Isa bi sanfe akwa bi sanfe akwa bi jigi akwa bi jigi aya ago Isa e joyi akwa la ka kira
kwa yelela mundu kwa ala ka kira ko na jigila ko juma be jigi che ko ale mu do ko ndo fede akwan zigile anga kasisa chauffeur ke do temenana ka do butiki kono na bina bo jone bi bo ako mo ko bela fukito nya do wa ola kira de yelela ko na jigila fana ko kira de fana jigila ola ko kona aya mingo kira warata kira ko fe ko me yere nyininga kwa mbo blami Sheikh Usman Madana Haidara wallahi patron do anana sura hala ambe seli shukan chogo mi a problem bi hali janaba ko li problem bi nabina janaba ko kiba kata convi yere paniquer la il sait même pas comment faire karamo ko hey ngenya siri doro ko jogo fla iba laje doro ka jiki farika ki fari beko o ya bani ni ko ibe do infanage ayo fana nyafo amaba ako namina denguli ke woro ko te jaguya yi bomo ko te jaguya yi kafe ko te jaguya yi ibe se ka minge doro mogo informé doro ki muso jigila wa den to dala karsa o ya bani ama lafia don kira bi baraketani ni wati do sela ko yuksirul qura wa yukillul ulama mina alamati saati sughra diya laban tamasere laban afitinu tamasere minu mina diya labana afitinu dawdi ko kalangela de bina caya mais doni baga bi dogoya diplôme baw o b'an bolo mais ibita soro chien yere yere la doni ka dogo angara mogo doni ngela do abelebele ya rabbi ala kan do horomala amin ya rasul Sheikh Usman Madana Haidara aka doni konona na ala sona 1994 la Abidjan kono ya anga doni ba bado tumeya ala kan hinala amin anga imamu ba don adode ko Mohamed Sanogo rahimahullah ala ka hinala ala ka yafama amin ala so cheminu nye doctorat soro jamia kono Egypte Azhar la Jamiatul Azhar la cheminu ye diplôme soro yi no ye doctorat ni diplôme 1994 la ni mogo tume soro Côte d'Ivoire ya namba ke folo ya ateke fla atete me fla na yaka Allah akbar o kora yi doni ba tundo ala ya saranya bagatu wallahi angara mogo ye sigido keni anfaye anamu ke ala kan hinala no ye Sheikh Abubakar Fofana Sheikhul Aima rahimahullah rahmatan wasi'a ala kan hinala ala ka dayoro yiriwa amin sigingela ale ka yoro la o ye baro ke doni kan karamogo ani karamogo o tumita mogo tani nani na ado chemi tuma kene ka a che do e bama dani Haidara yi negatige nege sigatalla ana chokoroba ale tuma kene ka met manam na deba bana no e baro bana karamogo kemi ni ya to fo sisa no e Mohamed Sanogo yi akwa ngara mogo ko akwa Haidara ma akwa Haidara ko ne yi kanu fe sabakama a folo kesratu itilaika nya soro ye kitabu chama fle Allah ika kuma kono ama do chena ye doni baye ye ko chama ye to mami Allah jone ben fora mo mi ye kalange ka doctoral soro jamia la Egypte Azhar la o de bala ka karabo ka doni sheria ko chien yere la e yengela fen chama ka mo chama ma ye nyo famu ika baro fe Allah akwa flana Sheikh Usman Madana Haidara nya soro ye chefari itesra abada wa sabana ne ya soro ye mogoye ni kumana mogoti mogonyi nga kwa ko chu
ako walau la bughdu diyari la ta'allamtu minka al-kalam ako ni yoro jenya tunte ne tume kuma ke cogo kala e Haidara fe Allahu akbar Cheikh Ousmane Madana Haidara do de bala ka doni sheria sisa min ye Côte d'Ivoire doni ba badoye 1994 Allahu akbar o de biye de ala ka limaniya da amin doni ba obi jogo do ko sabeke wallahi o di folo ya 1996 aya o kɛra Bamako doni ngera bado fana be nam ala ka hakili ɲuman d'a ma o fana yi tun bɛ baara kɛ télévision so la Mali télévision so o fana y'a lakali dɔ ye o fana y'a lakali dɔ ye i b'a dɔn a ye min fɔ wa a ko an karamɔgɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma sɛgɛsɛgɛliba kɛ n'i kan karamɔgɔ kan k'i bɛ débat kɛnɛ k'i bɛ malo dɛ ko sabu cɛ min don ko a ye kitabu caman ko débat min kɛra Mali télévision la o RTM la n'a kɛra 1996 la ko ale y'a seereya ko a débat kɛra cogo min ko a ma dogo ale la débat min kɛra Burkina karamɔgɔ ye dɔɔni kɛ hali chrétienya karamɔgɔ y'a kalan donc muna ko al-alimul alama muna i ma nkalon tigɛ i ka sani o ma dɔɔnikɛlaw ka dɔɔnikɛla don ala ka an nafa n'a barika ye nam wa fahimul fahama wa faamutigiw ka faamutigi don karamɔgɔ ye faamuba tigi de ye ala ka limaniya d'a ma o de kosɔn tuma dɔ karamɔgɔ ka kuma dɔw bɛ yen mɔgɔ min tɛ tiɲɛ ɲini a t'a faamu ne do ye sira di bɛɛ ma karamɔgɔ ka kuma o kuma n'i ma faamu ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ an sera karamɔgɔ ɲininka walahi o b'a ɲɛfɔ i ye dɔ ko an ma ne kɛlen ka nin kuma fɔ wajulu dɔ la a ye sɔn dɔ ci ne ma a ko karamɔgɔ ka kunu kuma n'a ka bi kuma tɛ kelen ye ko ne bɛ mun fɔ o la ne ko n ko faamu tigiw bɛ baara kɛ ten de kodɔnnaw bɛ baara kɛ ten de n ko n'i kalalen don i bɛ don kuranna kɔnɔ faamutigiw ka faamutigi mɔgɔ tɛ mɔgɔ ni ala suma mais n ko filiya tun bɛ don san kelen a bɛ kuranna na ni muso cɛ fatula a bɛ san kelen de kɛ kuranna kɔnɔ o sɛbɛnlen bɛ yen an bɛ seli n'a ye mais n ko yɛlɛmali kɛla k'a kɛ kalo 4 ani tile 10 Haidara m'o fɔ dɛ n ko ye ala yɛrɛ ye donc nin n'a ma kɛ kelen ye n'a ti ɲaɲini n'o de ye fili ye n ko c'est que i bɛna fili bɔ ala la n'i ye dɔ y'o kɛ i ta tiɲɛna n ka filanan kira yɛrɛ ye yɛlɛmali kɛ kira ko sahabaw ma a ko n kana maa si sen ye cimetière la bilen n kana cɛ sen ye n kana muso sen ye n ye bɛɛ bali mais wagati dɔ sera a ko cogo di a ko ne de tun ye aw bali ko a kana taga mais sisan a bɛ se ka taga sabu a bɛ aw hakili jigin ala la donc kira tun ye mɔgɔw bali ka tila ka diɲɛ di donc n'an y'o yɔrɔ tigɛ k'a bila sisan internet kan a ma kuma fila fɔ wa voilà dɔnnibaw de bɛ baara kɛ tan o ye kira ka sahaba dɔ ɲininka ko yala k'i to sunkalo la est ce que i bɛ se ka tuloɲɔgɔnya kɛ ni furuɲɔgɔn ye wa min ye ɲininkali kɛ cɛkɔrɔba don a ko a ma ko baasi t'a la kamalen dɔ nana ɲininkali kɛ ko yala k'i to sunkalo kɔnɔ sunkalo tile fɛ a bɛ daga i ka tuloɲɔgɔnya kɛ ni muso ye wa a ko haramu k'a ti bɛn ɲininkali kelen jaabi fila mɔgɔw ko ko an ma nin faamu a ko tiɲɛ don a ko i bɛ mɔgɔw lajɛ kodɔnna bɛ mɔgɔw lajɛ ka kuma o fɛ a ko min ye ɲininkali kɛ fɔlɔ o ye cɛkɔrɔba de ye a bɛ gɛlɛya ale fasa k'a kɛɲɛ ale nege k'a kɛɲɛ ale ka bɛn haramu na o la n y'a daga ale ye parce que n b'a dɔn danger t'ale ta
mais min filɛ nin ye ni faratila nin bɛ kosa yɛrɛ ma jaabi kelen ɲininkali fila o kosɔn an karamɔgɔ Sayid Seku Usman Madani Hayidara i b'a ka kuma dɔ ye a b'a fɔ tan i bɛ tila ka kuma wɛrɛ ye a b'a fɔ tan mais e tɛ se k'a faamu fo n'i ye kuranna faamu karamɔgɔ ka kuma dɔ bɛ yen a ɲɛsinnen tɛ jama ma a bɛ taa dugu dɔ la sisan i b'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔ de bɛ yen min dabirilen don mɔgɔw kan a b'a la ka mɔgɔw ni muso jigila n'i ma bɔnbɔn san i ma woro san i ma kafe wuli a b'a fɔ ko i ka kojugu kɛ o la karamɔgɔ bɛ taa ni bɔnw ye n'i bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ni sari mɔgɔ ye i tɛ marifa ta o ou bien i bɛ marifa ta i fana b'i sari dɔ de ta bugu o tɛ wa maintenant ni éclatement bɔra yen a bɛna segin raison ma e bɛna fɔ ko bɛ kuranna o bɛ kuranna yɛrɛ la o kuranna sura daminɛ na Ala ko kuranna kɔnɔ inna lezina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ko mɔgɔ minnu kafiriyala ko c'est pas la peine ko waju ko ni y'o waju i m'o waju ko tɛ limaniya an kana nin kuma n'an ma kɔrɔ ɲin'a la Umaru tun ye silamɛ de ye wa kafiri tun don wailun yawmaizin fawailun yawmaizin lil musallin fawailun yawmaizin lil musallin ko jahanama wailu bɛ selilaw ye a fɔra ten de dɛ mais est ce que Ala danna yen u b'an karamɔgɔ ka kuma tigɛ dɔrɔn k'a essayer dɔrɔn ka kuma dɔ fɔ Seku Usman Madani Hayidara a ye jogo défend ka bayi a bila tabali kan a Sayid Seku Usman Madani Hayidara Ala seli tɛ silamɛya ye ale ma o fɔ Ala yɛrɛ de y'o fɔ kira y'o fɔ kira ko maa o maa seli t'i ye tant que i ma seli labatu o ko kira ma ko mun de ye seli labatuli ye ko seli b'i bila ɲuman min na i k'o kɛ a b'i gɛn ka bɔ juguman ma i k'o to yen an karamɔgɔ Sayid Seku Usman Madani Hayidara bayiya layidu 6 a nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔn o la mais a kɛra Hayidara de ta ye bi n'amu gɛlɛya i bɛ bayiya dɔn wa ko yɛrɛ feere inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna Ala ye mu'minun san o ni n'u ka nafolo a sara ye arijana ye balimakɛ e yɛrɛ feere don ɲuman dɔ ko ne ma ko non ko bayiya ko n'an y'a lajɛ ko bayiya kɛra tiɲɛ don mais ko mɔgɔw ka silamɛya kɔfɛ Fatumaka ko tubila o de kɔfɛ ko bayiya kɛla ne ko problème t'a la n'o de ye kira ka sunna ye comme déjà a kɛra o ka silamɛya kɔfɛ alhamdulillah e yɛrɛ ye silamɛ ye mun b'e bali k'a kɛ a ye man kan ka ban k'a kɛ bilen Abubakar Siddiq o ye bayiya kɛ Abubakar Siddiq ye bayiya kɛ Umar bin Khattab ye bayiya kɛ Usman bin Affan ye bayiya kɛ wa Imam Ali ye bayiya kɛ Asharatul Mubashirina bil Janna hali ka taa se kira denmuso 4 bɛɛ a bɛɛ ye bayiya kɛ a tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo dɛ a bɛ Faruku de bolo a kitabu filɛ al-bayyatu alal islam su'al wa jawab o tɛmɛlen kɔfɛ kɛnɛ in kɔnɔ maabaw sɔrɔla ka bɔ k'u ka nisɔndiya fo ka taa se u ka sewa ka sanga ni nin kɛnɛ barikama in sigili ye. Nous remercions les responsables de la Fédération d'Abidjan Sud pour cette confiance. Nous demeurons ouverts à notre hiérarchie pour toute autre manifestation. Nous remercions tous nos partenaires, associations sœurs, imams responsables des mosquées et surtout les autorités administratives de la commune. Nous remercions singulièrement la mairie de Koumassi pour nous octroyer gracieusement cette esplanade. Honorable Sangaré Yakouba, qui est le député de la commune de Koumassi, nous sommes infiniment reconnaissants pour vos bienfaits à l'égard de notre association. Nous voulons parler des aides en matériel de travail dont nous avons bénéficié auprès de la mairie pour le nettoyage du cimetière de Koumassi. L'honorable
ni était votre intervention, cette 67e édition allait nous échapper. Une fois de plus, nous disons merci et qu'Allah vous récompense au centuple, vous fortifie et vous inscrit au nombre des gens du paradis. Nous ne saurions oublier Monsieur le commissaire du 36e arrondissement pour sa contribution à la sécurisation de notre manifestation. Grand merci à vous, Monsieur le commissaire. Nous poursuivons notre série de remerciements à l'endroit du parrain de la cérémonie et du patronat qui est M. Dabo Abou, le parrain de la cérémonie, Cheikh Namouri Keita, imam de la mosquée Al-Hijra. Vous qui êtes un sympathisant du guide des Ansars, vous n'avez ménagé aucun effort pour répondre à nos besoins. À vous, Madame Sidibé Fatimata Diakité, marraine de la cérémonie, une candidate au paradis, soyez la bienvenue. Nous ne saurions clore notre intervention sans remercier notre guide spirituel, celui-là même qui a permis de connaître les valeurs de notre culture africaine et surtout celle de l'islam. Je vais parler de Assaïd Sherif Ousmane Madan Haïdra, qu'Allah le garde encore le plus longtemps possible parmi nous et veille sur sa sainte famille. Joyeux anniversaire, Papa Haïdra, je vous remercie. Moi, Seigneur, il est Kenya Kanya. Ami Befuka, Beparika, Wali Nimadon. Femme Morona, Tosrokana, Morota, Tosoro, Alaka, Benimans, Hereda, Katan, Sunimans, Hereda. Amodila, la fe. No Borai. Antenina Sababu Mango. No, ya said the same foods, Madame Hedrai. Amare Minga, Bangelin, no so Jarabi. Alasona ka Sambi Woro and the Wolflado Agar Jagera. Neni au Nancy in Bogena Kambi. Amala Furaka, Barigada, Walin Mando. Sambi Woran Wolfla Chamamba, Alagolo, Alakaira, Anashi, and Kenera, Alakake Wasai, Alakake Korotai. Ansaru, Dante Aura. Dandaura, Suanikle, Jessim Mibara, a Beknya Ligina, Alakaligina, no Ambela Jelly. Kenen Labenana, follow Chamani, a Drometrame, Broyo, Alaka Baricadora, Alakan Fangasi, Alakan Sinsi. Here I mean, Alaka de me, Alaka Bella Jellica de me Barai. No, what I am a parent for, Kanga Maren for, Kanga Enfito Bella Jelly for. More Monica Drome Bogado Kenena, Alaka Familiar Chamana. No, what I am internationally for. Bino Pedanya be Adama Sako Bulu, Binabe Malanka Mofi, Alaka Siginan Mekanayero Mansoro. Aka representant Banfea, Amu Befo, Gube Barricada. No boray kanga fédération fo no fédération fle sidin nord apé don yere ban fe amul be fo ko be barikat ala ka siginu may rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi wa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa biyadihi khayrin ala kulli shay'in qadir. Amen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amen. Avant que nous puissions rentrer dans le vif du sujet, nous tenons d'entrer à remercier les organisateurs de cette structure internationale qui est Ansardine, qui est une structure mobilisatrice. C'est l'une des structures les plus fiables qui peut drainer du monde. Nous voudrons leur dire merci pour nous avoir associés à cette cérémonie. On voudrait saluer et remercier les dignitaires de cette cérémonie. J'ai jamais su que c'était mon frère Farouk. Je ne savais pas que c'était lui dont on parlait. Je ne savais pas qu'il était aussi éloquent que ça en Bambara.
Il nous a tenus en haleine qu'à la face que la vie de Saïd Chérif Ousmane Madani Haïdara soit un modèle pour tous les musulmans à travers le monde entier. Amen. Sa vie qui a été faite de beaucoup de péripéties. Amen. Que nous en tirons les leçons et que nous en ayons les mérites, Inch'Allah. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Bade salama wa assalamu alaikum. Mais foli di bela jenima. Kaya fanyini ke befe dem sen kuma de do. Mala deli alaka sanchama irana. Sanchama bala ka alaka no bela jenina. Ame feti lila no e ankara mo ka feti. Ala yina irana amba deli masafe alaka sanchama dama. Men fa bela jenifu. Kambom so bela jenifu. Men nga imam fo. Kamo ba bela jenifu. Alaka sanchama de ankara mo aidrama. Anaka dimba bela jeni. Kan sar mo bela jenifu. Me Ibrahim Bazil fo ko sebe ale sababu ya de ake nesela yanno. Kambo kolo fo. Ka foli di furu yoroma. Kamo ba be fo. Alaka sababu mo kai. Tiens yere la. Depuis ala ne dan. Ne namur depuis ala enda. Kodo yen soro domi ni ansaru silama ko ngake keneni pareil. Min sera olu be se ka seria. Ne re jona yere la ngo ngo awma filiwa. Ngo awma fili ngo eske ne lewa. Mais nana banka sigi ka miri nana ye ka fo ansaru aw kan ka ala fo ka ala tando ansaru aw ye ala fo ansaru din ale ye tondo ye ama wolomali ke ala do ye fɛn min ɲini an fɛ an silama bɛɛ wole ko an kana ɲɔgɔn woloma wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ko an kana ɲɔgɔn woloma an bɛɛ kɛ kelen ye ansaru ma mɔgɔ woloma n'o tɛ ne Namori Keyita ne tɛ ansaru ye mais o ka ne gɛrɛgɛrɛ ka taa bonya di ne ma ne yɛrɛ kabakoyala kosɛbɛ ka sababuya kɛ ansaru aw ɲɛmɔgɔ ka silamaya faamu aw ɲɛmɔgɔ ka silamaya faamu a Saïd Chérif Madani Haïdara silamaya kɔnɔ a tɛ wolomali kɛ jamakuru na a jamakuru kɔni ye silama ye ale ni mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka silamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ o kosɔn i bɛ maa bɛɛ ye a nɔfɛ silamaya kɔni a ni bɛɛ bɛ se ka silamaya kɛ ansaru ma wolomali kɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ a ɲɛna ansaru i ɲɛ b'a la ala ka ɲɛmɔgɔ dɔ di aw ma duwawu dɔ bɛ yen karamɔgɔ bɛɛ b'a duwawu kɛ mais ala ma jaabi bɛɛ ma karamɔgɔ bɛɛ b'a duwawu kɛ ala ma jaabi bɛɛ ma mais ala ka jaabi Saïd Ousmane Madani Haïdara ma ni karamɔgɔ bɛɛ bɛ kuma a b'a fɔ rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ala n dusukun foni fɛn minnu bɛ n dusukun na a foni n ye se k'a labɔ n bɛ fɛ ka baara min kɛ a nɔgɔya n ye n nɛ labila n ye se k'a ɲɛfɔ n bɛna min fɔ a to mɔgɔw y'a faamu ala k'a jaabi Madani Ousmane Haïdara ma Ousmane Madani Haïdara n'a kumana i b'a faamu e kɔni bɛ se ka ban mais m'a faamu o kuma t'a la n'a kumana i b'a faamu dɛ ala k'a jaabi ale ma a Saïd Ousmane Madani Haïdara
aka famu k'a fɔ ko farafin ni ko k'i bɛ farafin kalan i b'a fɔ a ye de n'o tɛ ni ka kitabu bɔ farafin t'a kalan farafin tɛ livre kalan na ye nous on lit pas mais ni ka kuma fɔ ni k'i bɛ farafin kalan i b'a fɔ a ye de wala i k'a kɛ film ye a k'a filɛ farafin bɛ nin filɛ a bɛ film filɛ a bɛ barokan lamɛn anw bɔra ziiriw ni barow ni fɛngɛw la farafin bɛ se ka sigi ka baro kɛ fɔ su 3 heures mais a tɛ se ka lecture kɛ a tɛ se ka kalan kɛ Ousmane Cherif Madan Haidara ala ka duwawu minɛ a k'a lɔn ko farafin ka kalan ye k'a kalan de k'a fɔ a ye o le k'a to a kumana mɔgɔw fɛ mɔgɔw k'a faamu. Bon ni a fɔ a ye Haidara ka anniversaire bi an y'a kanu k'i kɛ patronage a ko basi foyi t'a la a ko fɛn fɛn ye Haidara ko ye ale bɛ sa o la sabula Haidara ye karamɔgɔ ye ale ma dan si sɔrɔ a la bon n'o dɔwɛrɛ tɛ fo k'ale ka kɛ Haidara ka anniversaire patronage ale pɛrɛn don k'a seko bɛɛ kɛ alhamdulilayi waati fana surunyani komi mɔgɔ lo a ye bonya min kɛ a tɛ fɛ o ka fɔ kɛnɛ kan sinon tiɲɛ yɛrɛ la a ye bonyaba kɛ a ye bonya yɛrɛ yɛrɛ kɛ k'an k'a kɛ k'an boloma dɛmɛ Haidara ka anniversaire la donc an b'a fɔ o la k'a barika da a n'a jɛɲɔgɔn n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ni yɛrɛ ma nɔgɔ dɛ ni yɛrɛ papa o ye baaraba di yan bi a ma nɔgɔ an bɛ k'an yɛrɛ débrouiller mais a ka yafa n'a ye fili min ye kuma kɔnɔ a k'o yafa tiɲɛna ko ka foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔ la ka daminɛ international fo kana bila an ka section na ko ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɛɛ sara k'ale jinɛ ye k'ale bi san wɛrɛ ka kala k'o bila an si kɔnɔ kɛnɛ ani wasa la an cɛ kanu ala k'a jidi ala k'an durumu yafa ala kɛ Cherifo bonya kosɔn sɔlɔra Muhamadu a ko a bɛna kumakan kelen kɛ ka kumakanw bɛɛ lajɛlen datugu a ko fɔ an ye la o la sisan an siginin to la wele bilala ko kana baya kɛ denmisɛnnin fitininw bɔla kana na o yɛrɛ de o kuma na setigi Alahu Taala ma k'a yira k'a fɔ tiɲɛna se bɛ ala ye denmisɛnnin fitininw bɔla an bɛɛ k'a ye mais bi bi na i denmuso an bɛna na o le fɔ kuma kɔnɔ ta i denmuso fitinin min bɔla kana na baya kɛ sisan ka kɔsegi ka taa so kɔnɔ wallahi ele yɛrɛ min y'a wolobaga ye i sigila ka da la ka fɔ ko baya bɛ ne denmuso bolo wallahi o ye garanti dɔ ye a bɛ bɔ ka taa su yala ka kɔsegi ka na i ti siran mais ni baya tɛ yen n'a bɔla i bɛ jɔrɔ sabula kamelenba dɔ bɛ se k'a kunbɛn ka taa n'a ye o jɔrɔ bɛ k'i la mais baya bɛna kɛ sababu ye i hakili bɛ sigi o la k'a yira k'a fɔ nin fana ye tagasira dɔ le fanga bɛ tagasira min na k'a yira o la kɛnɛ in kɔnɔna na k'a fɔ an ka Seyida kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na fɛn min ye Seyida Ina Haidara ale yɛrɛ denmuso Tɛnɛn Konate ale yɛrɛ sɔrɔla ka bɔ ka waleɲumandɔn foli ta ka ɲɛsin kɛnɛ in sigibaw ma ni ka sɔrɔ k'a ka duwawudon ta ka ɲɛsin a yɛrɛ mɔkɛ ma an bɛ ala fo ka ala barikada ala min ye bi jira na ka sɔrɔ ani minɛ ni seba ye ka ne ni aw ka sababu ɲuman fo a se Cherif Ousmane Madan Haidara Basta den ni ba Madani den cɛw ka cɛ ale min ka kɛnɛ ye nin ko a joyeux anniversaire ala ka si di ani ama ka ni kɛnɛ in labɛnbagaw fo aw minnu y'aw ka baara bila ka na sigi ni kɛnɛ in kan an bɛ aw fo k'aw barikada k'an karamɔgɔkɛ fo ale mun bɔra ka ala ta fɔ an ye sisan an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka lɔnni jiri ka dugawu de kɛ kuma jan tɛ ne fɛ ala ka si ni kɛnɛya di ka labanko ɲuman di ka san wɛrɛ jira na ka amina ko nɔgɔya ka laɲiniw sabati kira n'a so kama sɔli ala rasul alhamdulillah sufɛ wajuliw kuncɛlen kɔfɛ dugu jɛlen nisɔndiya ani ɲagari kɛnɛba sigira jamiyatu ansardinil islami tɔndenw fɛ fédération Abidjan Sud u ye baara caman boloda an y'an ka kuma galamani tɛngu baara in yɛrɛ a labɛnbagaw la u ye ɲɛfɔli caman kɛ an ye u ye baara minnu kɛ ka sanga ni an fa ani an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madan Haidara ka sanga ni a ka san 67 sɔrɔli ye fɛn min sɔrɔla olu ka dantigɛlikanw na Shirifila TV Jabaran tɔgɔ la ni aw an ka jɛ an k'o fɛnɛ ɲamada ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah rabbil alamin bɔ comme a yɛrɛ b'a kalama cogo min na diɲɛ bɛɛ b'a kalama bi karamɔgɔ ka anniversaire san o san o bɛ kɛ amsar bolo diɲɛ kɔnɔ diɲɛ fan o fan
amsar bi diɲɛ fan fan ne 12 mai kɔni o dogolen tɛ maa si la bi donc o la an fana bɛ o 12 mai kelen de la an fɛ Abidjan Kumasi yan ka 12 mai la ɲɛnamaya an fɛ yan an ka fédération kɔnɔ o de la depuis sura an b'a la mais sura ta de e y'o ye maintenant sani ka sura tɛ an taara dɔgɔtɔrɔso la ka taa dɔn kɛ banabaatɔ ye ani muso minnu sera ka jigira ani vraiment banabaatɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la quoi an taara dɔn caman de k'olu fana jama min bɔra foyele yɛrɛ ɲɛ donc an taara o kɛ o de la ka na wajulu laban yan donc wajulu tɛ sura ye tiɲɛ tiɲɛ la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la wajulu tɛmɛna cogo min na a kɛra wasa ni dan ye donc vraiment bɛɛ lajɛlen bɔra Amsar kanubagaw Amsar kanubagaw ani silamɛw wallahi bɛɛ lajɛlen bɔra an ka alimamu an ye invitation bila o ma bɛɛ lajɛlen de nana kozimu o bɛɛ lajɛlen de nana donc vraiment a sera ka dérouler ka ɲɛ alhamdulillah accident den kelen dérangement foyi ma sɔrɔ a la an bolo sura donc vraiment an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ni ce yɛrɛ ye oui an ye diplôme di sura an ka diplôme 4 de di an ka député ma n'o ye Sangare ye bon ani an ka patronat n'o ye Dabo ani an ka marraine ani an ka parrain donc an ka député vraiment bɛɛ lajɛlen b'a dɔn silamɛya ko la a déterminé don an fɛ Kumasi ale yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna silamɛya ko kɔnɔna kɔni surtout Amsar n'an mago jɔra fɛn fɛn na au niveau de Kumasi a pɛrɛlen don k'an dɛmɛ kunu wula fɛ tun ye wajulu de ye a tun ye wajulu de bɛɛ bi an ye bi journée ta pour que k'a kɛ lala ɲagaru ye ka ɲɛnajɛ ninnu kɛ an karamɔgɔ ye dɔ fana ɲɛnajɛ haramu ye tɛ silamɛya la a kɛcogo de don donc an ye caatiriw kɛ ka karatew kɛ ka tila ka baritalaw bɛ yen ka tila ka caatiriw bɔ an ye fɛn caman bɔ ballon tanna bon vraiment an ye fɛn caman de kɛ o diplôme diw de bɛ yen minnu mana gɛn an ye coupe d'u ma ka diplôme d'u ma bon ka tila ka fɛn wɛrɛ d'u ma ka cadeau kɛ o ye karamɔgɔ tɔgɔmaw fana fɛn fɛn b'an fɛ yan an y'a enregistré c'est à dire anw yɛrɛ sera ka min enregistré an fɛ yan o de ye mɔgɔ 50 ni kɔ ye quoi donc an ye cadeau d'a bɛɛ ma donc o la an b'o ɲɛnajɛ de la hali bi an b'a la a ma ban fɔlɔ an kɔni b'a la fo 18 heures n'Ala sɔnna kɔni bɛ Amsar bɛɛ lajɛlen fo Amsar filɛ nin ye tan Amsar bɛ diɲɛ jamana o jamana kɔnɔ a bɛɛ de bɛ tan karamɔgɔ y'an deli min na o de ye ka baara kɛ ani ɲɛmɔgɔ bonya Amsar b'o de la diɲɛ fan fan anw fɛ yan o de bɛ yen bɛn ni kelenya bɛ yan problème foyi t'an fɛ yan. An ye bi tile consacré k'a kɛ journée culturelle ye ka sabu kɛ komi san tɔ la an ye degun dɔ sɔrɔ n'o de ye wajulu don su n'an ka min ɲɛnajɛ don a kɔrɔ dɔrɔn wajulukɛla tɛ se ka fɛrɛ a ka thème ma ka se ka karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛfɔ an ye o la o kama an ye wajulu kɛ sura ka bi yɛrɛ bila journée culturelle la an y'a daminɛ ni ballontan ye ka se théâtrekɛlaw ma ka se karatekɛlaw ma ka se siɲɛtalaw ma an bɛ yɔrɔ min na sisan olu bɛɛ tɛmɛna vraiment ka se ka kɛ ɲagaɲaga ye vraiment ka 12 mai yɛrɛ ka nisɔndiya yira voilà ballon hukumu kɔnɔ komi an y'a fɔ cogo min na ballon hukumu kɔnɔ an ye ballon baara daminɛ depuis kunu section 4 de b'an ka fédération kɔnɔ Kumasi Port-Boy Treichville Marcory ala sɔnna kunu Marcory ani Treichville olu éliminé na o la Kumasi ani Port-Boy olu taara finale la ala sɔnna sɔgɔmada in na an y'olu ka finale tan Port-Boy de o coupe ta o fana kɔfɛ karamɔgɔw o ni président olu fana ye match tan o la karamɔgɔw fana ye président bati 1-0 o la karamɔgɔw fana ye o coupe ta voilà o de tɛmɛlen kɔfɛ sisan an nana ka na karaté la n'o de ye démonstration ye o la karaté fana na groupe 2 de b'an bolo o ye anw yɛrɛ ka tɔn karaté maître ye voilà maître Sunkalo Bagayogo ani maître Cheche ani maître Kulubali olu ka équipe 2 de tɛmɛna wula in na o kɔfɛ an bɛ waati min kɔnɔ sisan o ye siɲɛta waati ye voilà an ka tɔndenw dɔ bɛ yen section 2 b'an bolo n'o de ye Marcory Treichville an ka tɔnden siɲɛtalaw bɛ yen kanubaw fana bɛ yen minnu bɛ siɲɛta san o san olu yɛrɛ y'a wajibaw yɛrɛ ka karamɔgɔ ka anniversaire la o bɛ na ka na siɲɛta kɛ ka nisɔndiya jira an na karamɔgɔ yɛrɛ bangeni k'o jira an na vraiment a kanu b'o la vraiment kanu o jira an na vraiment satisfaction sɔrɔla fo ka se a dan na an bɛ se k'a fɔ depuis an ka fédération sigira an ye satisfaction min sɔrɔ ɲinɛ an ma da la n'a ɲɔgɔn sɔrɔ la ka sabu kɛ an ye baara daminɛ depuis alamisa karamɔgɔ yɛrɛ ka anniversaire don n'o de ye 12 mai ye 12 mai don sɔgɔma an taara Port-Boy dɔgɔtɔrɔso la an ye omo ni safunɛ ni denfini min sɔrɔ k'a di dɔgɔtɔrɔso la jiginbaatɔ ma ka taa se banabaatɔ an ye wari espèce minnu d'o ma a valeur wulila fo 1,7 ani 700 ni dɔɔni bon depuis an ka fédération bɛ yen an bɛ dɔn kɛ mais an ma deli ka se o niveau la voilà n'Ala sɔnna ma an karamɔgɔ an bɛ fɔlɔ k'a fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ fɔlɔ k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ani lafiya ni labanko ɲuman o bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'an karamɔgɔ a n'a ka denbaya ma
o kɔfɛ an bɛ segin k'a ɲini ala fɛ tuguni san 67 caman bɛ ala bolo an bɛ ala deli ala k'a di sedi a n'a ka denbaya ani ansari jama bɛɛ ma vraiment danti foli min na an t'a dɔn ni nisɔndiya an b'a fɔ ka se dan min ma mais sababu yɛrɛ bɛɛ ye karamɔgɔ min ye an b'ale de fo ka tila ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ baarakɛla ninnu danto foli la an ye baara in daminɛ a ka ca kalo 1 ye mais tiɲɛ na sécurité organisation ka se commission baarakɛla bɛɛ ma o y'anw dɛmɛ baara in kɔnɔ ka se degré la ala kelen de b'a dɔn an bɛ se k'a fɔ n'i y'a ye baara ɲɛna an bolo mɔgɔ 28 de bɛ commission kɔnɔ président kelen tɛ jama de farala an kan k'a kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye k'a kɛ ni ŋaniya ɲuman ye k'a kɛ ni karamɔgɔ kanu ye vraiment an sera ka satisfaction sɔrɔ baara in bɛɛ la an bɛ baarakɛlaw fo dan tɛ foli min na n'ala sɔnna ma ka tɔndenw fana fo olu min kɛra ko in yɛrɛ wari bɔbagaw ye donc an b'o de la bi sɔgɔmada in na ka jolidiw kɛ vraiment musow nana cɛw nana a bɛɛ lajɛlen y'a ye karamɔgɔ ka nafa a tɛ se ka dɔn ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ amisariw bɛ yen ni 12 mai sera bɛɛ lajɛlen bɛ jolidi organiser bon bi an ka tuuru ye aw yɛrɛ y'a ye mɔgɔw bɔra caman cɛw bɔra mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yan an tɛ se ka mɔgɔ 100 hakɛ fɔ n'ala sɔnna n'a koɲɛ banna aw yɛrɛ bɛ n'a ye mais vraiment an kɔni bɛ karamɔgɔ fo ka karamɔgɔ waleɲuman dɔn vraiment ala ye karamɔgɔ d'an ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn donc nafa min b'a la bi dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ninnu yɛrɛ de bɛ amisari yɛrɛ dogoroma tuntun bi pour que joli ka se ka sɔrɔ hali ni 12 mai tɛ o bɛ n'a nɔfɛ ko mɔgɔ bɛ joli la donc an bɛ karamɔgɔ fo ka dugawu k'a ye a n'a ka denbaya yarabi ala k'aw mɛn si ni kɛnɛya la 12 mai caman bi ala bolo yarabi ala k'a di karamɔgɔ ma an bɛ dugawu kɛ amisariw bɛɛ lajɛlen ye cɛw bɔra musow bɔra k'aw fo o ka layidu dafa la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen harijɛgɛ foni waleɲumandɔn foli ani tanni an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'o kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to an na mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔ kan nin kun ye an ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan dugu yɛrɛ kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn a bolofaraba min bɛ fédération Abidjan Sud u ye nisɔndiya ani ala barikada kɛnɛ barikama min sigi ka sanga ni an fa ani an karamɔgɔ Sahibu Jalala Al-Sayyid Sherif Ousmane Madane Haidara ka sanga ni a ka san 67 sɔrɔli hukumu ye an bɔra k'o jaw de yira aw la an bɛ ala deli san caman bɛ Alahu Taala bolo ala k'o di an fa ani an karamɔgɔ ma nin de bɛ dansigi an ka bi wajulu kɛnɛ na an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme